Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la situma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ natara san kalo duruna mɛ kalo do bi y'o tile 22 ye san kalo duruna do ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ furanjɛla kalo la bi y'o tile 14 ye san kalo 11 na hijira san 1445 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ Kauladan ka fɔ Masina marabolo kɔnɔ na lakanabali a kana tugulungura yɔrɔw fɛ Kolongo marabolo kɔnɔ na o kow bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la parti sadi ale tun welelen bɛ bɔgɔ jɛnɛ ka yira ka fɔ ko ale ka ci ka bɔ yen o wulikɛda minnu tun bɛ sen na kiiri jaabiw bɔra ka yira ka fɔ ko parti sadi a cili kɔni sariya tigilamaw ma jɛna cili ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na min ye kuranko gɛlɛya ye minnu ye radio baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se radio so olu bilama kuranko gɛlɛya bɛ kɛlen bɛ ka gɛlɛya jumɛn s'olu ma kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na sa balimakɛ n'aw denkɛ Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lana k'a fɔ min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ Mbewani yɔrɔw la bi na ko wulikɛjɔ kɛba n'o ye marifatigi minnu bɛ kungo kɔnɔ na Mbewani ale marabolo kɔnɔ na contre sisan n'o ye tilemakumamalo malo ye olu minnu bɛ ka se bi kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma o malo nɔfɛ n'a sera u bɛna k'a yira k'a fɔ dugu o dugu bɛ yen ni bɛnɲɔgɔnya kɔni bɛ yen u bɛna ni marifa ye a diyara ye o a ma diya ye o malo bɛ gosi d'a ma olu ka jaga u bɛna ka na jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ ko nin hakɛ de y'anw ka jaga ye wa i yɛrɛ de bɛ tila k'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ b'u bolo ka taa bila yen maa caman ka fɔ la bi k'u bɛ fɛn min fɔ sigida kɔnɔ na jamana ɲɛmɔgɔw hali bi wulikɛjɔ minnu bɛ sen na u ka fɛɛrɛ kɛ n'o tɛ ka suma bɔ ni ka taa di lakanabaw ma o de kari b'olu la k'a fɔ k'olu ka suma bɛna minɛ marifatigiw fɛ u ka foro kɔnɔ na n'u dɛsɛra de k'a bɛ kɛ n'o tɛ k'i ka dɔn k'u fɛ ko tɛ fiyewu maa caman ka fɔ la wulikɛjɔ ka se ka kɛ nin yɔrɔ ninnu ka se ka ninnu bali bi dɔw ka fɔ la ko bɛnɲɔgɔnya ka se ka bɛnkan ta ni marifatigiw ye k'a fɔ ko an bɛ don aw ka hakililaw da fɛ ko nin y'a kɔlɔlɔ dɔ ye dɔw ka fɔ la o bɛnɲɔgɔnya ta min bɛ yen hali n'i y'a sɔrɔ dɔw jala kelen bɛ bi k'u y'a ta ko dɛsɛ gɛlɛya y'u sɔrɔ yɔrɔ la u ye welew bila ka dɛsɛ lakana ma se ka sabati o kɛra sɔrɔ marifatigiw de b'u dala su ni tile k'u dɛsɛ u ka sɛnɛw la k'u dɛsɛ u ka munumunu na k'o de kama ko a caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu donna bɛn da fɛ nka kuma min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ wulikɛjɔ ka kɛ jamana in kɔnɔ na ka se ka fu siri nin waleya ninnu danna k'o sɔrɔ kɛ jamana kɔnɔ na fanga tɛ fila ye jamana tɛ fila ye ko sariya fila ko bɛna cogoya kɔnɔ na an bɛ fɛn min fɔ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ yarabi ala k'u ŋaniya suguma jamana in k'a bila basigi lafiya minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye wulikɛjɔ kɛbaw ye Masina ale marabolo kɔnɔ sisan ko tungulungurakaw fɛ bi wulikɛjɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bolo bɛ ka da baara in yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo jumɛn de la gɛlɛya minnu bɛ yen a gɛlɛya nana cogo jumɛn de la min ye Mamadu Fane ye ale mɔgɔ min ka n'a sigilen bɛ wɛla ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn Abilaye an ka kɔnɔna in an ma suma dɛ n'an mɛnna n'an bɛ kunnafoni di a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko an ka yɔrɔw sumanen don wallahi an ka yɔrɔ suman dɛ fiyewu fɛn bali dugu tɔ ye wɛla lotan tongolongura lotan yɛrɛ fankelen bɛɛ bɛ ka bɛnɲɔgɔnya ta a kɛmɛ degu dan bɛnɲɔgɔn dugu maa minnu mɛna tiɲɛni kɛ u bɛ boli ka taa dugu de la depuis alu wɛrɛ wulila u n'a ma gɛrɛndɛ sigi tongolongura da la tilema kuma malo selen don sen dɛ ka kan ni fangaw nana don min na baara bɛ kɛ o don ni fangaw taara dɔrɔn u b'u kun bɔ parce que dogo yɔrɔ bɛɛ ye bɛnɲɔgɔn dugu ye bɛnɲɔgɔn dugu bɛɛ de bɛ tongolongura kɛrɛfɛ u bɛ sirada wolo la n'u y'u kɔ don dɔrɔn u bɛna mankan ci tongolongura la u b'a kalama fangaw nana u b'a kalama fangaw taara an ka kɔnɔna ye basigi foyi ti k'a ɲimi Asimi n'a ka cɛ dɔw u k'a kɛ ala ni alakira kama k'u hakili to nin dugu damadɔ na n'o tɛ daba an ye sunɔgɔ ta ye lafiya foyi tɛ tilema kuma malo minnu dara olu sen dɛ ka kan kuma tɛ samiya ma minnu m'a laga k'u kɔfɛ ni yɔrɔ damadɔ in na lafiya foyi tɛ an ka kɔnɔna in na tiɲɛ yɛrɛ la kɛmɛ diɲɛ don o don marifatigiw banda la u bɛ mugu ci cogo ma u bɛ mugu ci ten n'u m'a lagɛ kɛlɛ an ma ban cogo ye kɛlɛ in na ni dugu bɛɛ kɛra bɛnɲɔgɔndugu ye armée fila bɛ jamana kɔnɔ o bɛ faamu cogo di anw bɛ armée kelen de dɔn n'o ye sɔrɔsiw ye donsow ta ye ko an bɛ k'an yɛrɛ defa ni sɔrɔsiw ko an ma bi ko an ka marifa bila dugu o dugu bɛ yen ko i bɛ donsoya kɔnɔ n'i ye marifa bila i bɛ sigi fila de kan u bɛ n'i fa i ka so ou bien i bɛ wuli ka b'i sigiyɔrɔ la o marifa yɔrɔ bila cogo t'o la minnu bɛ
be ni maa si dɔnbaliw don ni marifa b'u bolo bɛ ka adamadenw faa komi n'a fɔ sɛw fangaw ka marifa minɛ olu la n'olu taw banna manga taw da in na kuma tɛ anw da in na tungulongura yɛrɛ ni kolongo cɛ bi daje do dɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ni bom tɛ tungulongura ni lota cɛ bom bɛ tungulongura ni kolongo cɛ ni tun ye Madu Fane ni tun ye ale kan ye ka bɔ Mbɔgɔnbiyala n'a sigilen bɛ Wela bi kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi lakanabala min bɛ kɛrɛn na u ka mara kɔnɔ a da ser'o ma wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnena Masina ma n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ o wulikajɔ min kɛra kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw sɔrɔsikɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma tun b'ale bolo kapitɛni min tun bɛ ba kɔfɛ a fura ka tanu kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen i ka nisɔn yira Masina a n'a lamini kɔnɔna na nin baara min kɛra fɛn dɛnɛn don tiɲɛ don dɔw kasara olu ni na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ala ka lahara sɔnsɔnya olu ye dɔw yɛrɛ jɔngɛnna ka dugawu kɛ yarabiya la ala ka kɛnɛya sabati kapitɛni min bɛ yen ba kɔfɛ k'a m'a tɔ to dɛ tuma min na n'u ye nin wulikajɔ in ta ka ɲɛ suma k'a ye bɔrɔndɔliw kɛ moto n'i y'a sɔrɔ walejugu kɛbagaw ka moto ye k'a kɛra ka mobiliw de fa u kɛlen kɔfɛ ni ka se ka dankariw la k'u ka motow k'olu sɔrɔ ka tila ka dɔw ɲɛnama minɛ ka tiɲɛni ba k'u kunna dɔw yɛrɛ ka fɔ la sigidaw kɔnɔna na ko kabini ko daminɛna Masina marabolo kɔnɔna na ba kɔfɛ ko nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ kapitɛni ka wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra k'a fo k'a waleɲuman dɔn faso lakanabaw u ye fini don fɛn min kama n'o ye den nin ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn hali bi k'a yir'u la k'a fɔ jamana in kɔnɔna na fɛn min ye lakana ye n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinnen bɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u fanga se jamana in ne k'a kolosuma n'an bɔra yen hali bi Masina marabolo kɔnɔna na minisiri ye tali min kɛ n'o kɛra ntɛnɛn don o kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ fa k'a di Masina gɛlɛya yɛrɛ u banni kama dun ka fa bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na maa corolenw gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ka se ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔn ta ni ka ɲɛ solu ma o senfɛ minisiri min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ni bunadamadenya yɛrɛ dɛmɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kolonɛli Asaba Jalo Ture la a ye kuma min fɔ Masina dɛmɛ in dilen kɔfɛ o filɛ. dɛmɛ min di kɔfɛ la fo a bɛ se ka dɛmɛ kɛ hakililasigi de don a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ hakili dɔw bɛ na ka sigi ko halisa an k'an cɛsiri an ka ɲɔgɔn ye samiyɛ min natɔ filɛ ala ka taabolo samiyɛ ɲuman ye ala ka ji ɲuman d'a ma ala ka ji barikaman d'a ma an yɛrɛ ka se k'an ka balo kɛ ka se ka denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ kiti min di kɔfɛ ninnu ma ala k'u nafa bɔ ba ka lajɛ n'a ye mali sini ɲɛmɔgɔw bɛ nin denmisɛnnin minnu de cɛ n'an y'u ladon an ye a ka ala kɛ k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ tuguni an ka ɲɔgɔn minɛ an k'a don da kelen mali bɛ don o la ka don an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na fɛn minnu di kɔfɛ ala k'aw nafa bɔ a la. ni tun ye kolonɛli Asaba Jalo Ture ye kɛnɛya minisiri ni bunadamadenya dɛmɛ minisiri a ye kuma min fɔ Masina an bɛ dugawu kɛ yarabiya la maaw k'u jigi sigi ka tila ka yir'u la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakili ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen diɲɛ tɔnba ka hukumu kɔnɔna na olu ka lasigiden dɔ n'i y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'u nana an ka jamana kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi Mali ani diɲɛ tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ jumɛn de kan ka sigi sen kan da sera o kumaw ma tun bɛra an ka jamana kɔnɔna na an ka minisiri min ye ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Ntɔma Abdulaye Diop a nani kɔnɔna na a bisimilalen kɔfɛ nani kungo ye fɛn jumɛn de ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. n y'a yir'u la k'a fɔ an bɛ sécurisation baara minnu na sisan nɔ olu ka se k'an dɛmɛ pour que an b'a fɔ ma ko services sociaux de base n'o ye kalan sira fɛ justice sira fɛ ani santé sira fɛ baara fɛn o fɛn bɛ se ka da pour que jamanaden minnu kun gɛnna ka b'u ka yɔrɔ la lakananibaliya kama n'u bɛ lasegin ka na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo di pour que ka baaraminɛnw d'u ma ka dɔw furakɛ ka ekɔliso ninnu dayɛlɛ donc Nations Unies jɔyɔrɔ ka bon la donc an y'a ɲini u fɛ u ka continuer ka dɛmɛ se Mali ma pour que an ka se ka baara kɛ o sira fɛ Mali ni Nations Unies bɛ continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ale nana o hukumu kɔnɔ pour que ani Mali ɲɛmaaw an ka sigi ka fɔ kɛ u ka se ka faamuyali sɔrɔ baara minnu bolodalen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ lakanani sira fɛ politiki sira fɛ ani sɔrɔ siraw yiriwali sira fɛ pour que olu ka se ka faamuya kunnafoni fɛn o fɛn b'an bolo o kan o kunnafoni an y'o tila n'u ye pour que u yɛrɛ k'a ye baara minnu dara ni gɛlɛya minnu bɔra bon n'u nana fana ni sigikafɔ nin kɔnɔ u fana b'u ka hakilinata fɔ an ye parce que olu yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la cogo min gɛlɛya jumɛnw b'a la ani ladilikan jumɛn bɛ secrétaire général ani olu yɛrɛ ka bureau fan fɛ k'a ɲɛsin malidenw ma donc u y'a faamuya cɛsiri min kɛra u y'a yira k'a fɔ fana Nations Unies ale bɛ Mali kɛrɛfɛ pour que ni gɛlɛya minnu bɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. an balola k'a fɔ ni tun ye minisiri bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Ntɔma Abdulaye Diop ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabiya la bɛn ni kelen ɲami n'i y'a sɔrɔ ni da b'o kuma la ala k'a sabati an ka jamana ka se a bɛ kulo kulu kɔnɔna na bɛn ni kelen ɲa yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔna na parti sadi ale tun welelen bɛ bɔgɔ jeninen kan kiriw sigikɛlen tun bɛ k'o kɔnɔ k'o sɔrɔ kɛ ko parti sadi hakilila dɔw la n'a wele bɔgɔ jeninen kan ko ka ci ka bɔ yen k'o sɔrɔ kɛ
a ɲɛma k'o bi ko dɔw kɛ k'i ka dɔ k'a fɔ k'o tɛ kɛ cogo ɲuman ye kun ye ka dɔ k'a fɔ damakasi sɛbɛn donni u kama o baara minnu tun bɛ sen na o jaabiw bɔra min bɛ kalo tile 20 ye o bɛnna nɛnɛ tɛmɛnen ma o baara min kɛra min ye parti a wasaden kɔrɔ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Amadu Nango Mariko jaabi min dira k'a fɔ ko parti sadi k'a ma ci commune 1 tribunal fɛ o hakilila min kɛra ale hakilila mun y'a la an ka lamɛn. Procès depuis décembre kalo an balala ka gouvernement ka sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min n'u nana ka na d'a ma k'u b'a fɛ k'an ka parti ci an ye sɛbɛn sɔrɔ min kɛ an taara fanga la janvier kalo tile 8 kiri fɔlɔ kɛra a kɛra report saba kɔ 20 mai n'u kun ko ko a bɛ kɛ délibéré ka sabu kɛ avocat ye u ye sɛbɛnw de kɛ k'u ka jɔ baara yɛrɛ la k'a fɔ an ye taara débat o fond na o ma kɛ avocat kɔni ye sɛbɛnw kɛ o sɛbɛnw kɔnɔna de la sisan a bila délibéré la o délibéré kun ye n'o bɛnna mai kalo tile 20 ma an taara an ma mɛn yɛrɛ an taara yɔrɔ min na ni tour sera sadi ma président du tribunal de kuma ta k'a yira k'a fɔ baara minnu n'a kɛra u kelen kɔrɔ ka avocat ka sɛbɛnw kalan u nana ye k'a fɔ baara min ni a kɛra k'u ka parti sadi ka ci olu ma kun y'a la ka sababu kɛ kumakan minnu n'a fɔra a tɛ parti ci kun bɔ kumakan kun ye min ye dɔrɔn min y'an ka président ye n'o ye Umaru Mariko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin a ma fo kana kɛ a bɔra jamana kɔnɔ ma ni kuma b'a ka kirina di jamana jɔli ko ni fɛnw na o kumakan dɔw de kɔnɔna la fanga wulila ka se ka na ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka sadi ci ka sababu kɛ a bɛ ka kuma minnu kɛ ko parti sadi ka kumakanw de don parce que ale ye parti président o ye plainte kan kan u bɛ parti ci kumakanw de nana min ye fanga tigilamɔgɔw ye n'o ye juge ye o ye papiyew minɛ k'a lajɛ parce que n'i ye parti yɛrɛ ka charte lajɛ o kumakan fɔlɔ yɛrɛ b'a jira k'a fɔ parti ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a ka hakilina di jamana jɔliko la a mana kɛ fan o fan a bɛ se k'a ka hakilina di donc nin bɛ kɔ kan a y'a ka hakilina di jamana ka kunkanko la parti ɲɛmɔgɔ dun de don fana o tɛ se k'a bali ka ta ka hakilina di sariya kɔni y'a jira k'a fɔ kumakan minnu n'a bɔra jamana in marabaaw fɛ k'u ka parti ci ka sababu kɛ nin ye k'a tɛ ci kun bɔ an bɛ ka sariya ka sɛbɛnw de makɔnɔ sisan comme u y'a fɔ kɛnɛ kan u kan ka papiye dɔ labɛn min bɛna di anw yɛrɛ ma an b'o de makɔnɔ don nataw kɔnɔ. ni tun ye Amadu Nango Mariko ni tun y'ale ka ɲɛ nin hukumu kelen in kɔnɔna na maliden dɔw b'u hakilila di nin baara min n'i y'a sɔrɔ n'a tun bɛ sen kan parti sadi cili n'a cibalako la an ka maliden dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kasimu Jalo ne ye kunnafoni dila ye ni kiritigɛlaw ye baara kɛ a komanteli ka gɛlɛn mais comme an y'a ye Umaru Mariko yɛrɛ ka propos caman na a ko ale ye kuma min fɔ a m'a fɔ parti tɔgɔ la a y'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔ la n'a sɔrɔ u y'o kumakan ninnu ta ka baara kɛ n'a kumana a yɛrɛbakun tɔgɔ la ni ɲangani ka kan ka kɛ o bɛ kɛ ale yɛrɛbakun de kan parti tun bɛna ci kun na n'a fɔra parti ɲɛmɔgɔ ka kuma a m'a fɔ parti tɔgɔ la a y'a fɔ a yɛrɛbakun de tɔgɔ la kiritigɛlaw kan ka baara kɛ cogo u b'o tɔ ɲɛdɔn. Ne tɔgɔ ye Mahamani Tarawele ne bɛ Masina cercle fɛ vraiment n'i y'a ta k'a jateminɛ fɛn min na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw bɛ ka civiliw faga vraiment an b'o faamu an yɛrɛ b'an ka zone kɔnɔna ninnu dɔn don min na sɔrɔdasiw bɛ baara min kɛ anw fɛ a baaraw ka ɲi parce que an ko Mali anw ma jamana wɛrɛ kofɔ wa anw bɛ Mali de kɔ anw bɛ transition kɔ parti in kan ka ci sadi kɔni a kan ka ci parce que n'i y'a ka kuma fɔtaw jateminɛ a bɛ futinɛ de wuli jamana kɔnɔ. Ne ye Adama Balo ye n sigilen bɛ Jikɔrɔni Para Ablaye Bugu la n y'a dan ne kɔni ma n bɛ ka parti ci ni e bɛ taa kɔfɛ de ka t'i sigi k'a kɛ jamana burujalen a kɔni n'i y'a dan ne kɔni ma a ka parti bɛ ci de ka bɔ yen pewu parce que ale bɛ ka kan minnu fɔ olu tɛ kan minnu kɔ a bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na de fana wa an dun bɛ yɔrɔ min na n tɛ an bɛ kɛlɛ la an t'a fɛ ka na ni problème wɛrɛ min bɛ se ka jamana tɔ la segin kɔfɛ tuguni. Ne tɔgɔ ye Rosi Dunbiya Umaru Mariko kɔni a ka parti man ka ci bɛɛ b'i ka part de défend parce que a yɛrɛ bɛ kuma a bɛ kuma kunkanko de kan a ka parti man ka ci bi a ka parti man ka ci sini. Ne tɔgɔ ye Idrissa Dunbiya ne ye opérateur économique ye ko Umaru kuma na yɛrɛ tɔgɔ a ma kuma yɛrɛ tɔgɔ la Umaru bɛ kuma hali a taara plateau kan TV5 plateau ninnu kan n k'a bɛ fɔ de ko sadi ɲɛmɔgɔ politique ɲɛmɔgɔ a tɛ kuma na a yɛrɛ tɔgɔ la koyi a ka parti cili kɔni ne ma gɛlɛya foyi y'a la parce que mɔgɔ min bɛ bɔ kɛti ka jamana buruja nkalon kan. ni tun ye maliden dɔw kan ye parti sadi a ciliko n'a cibalako la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di Mali la yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye kuranko gɛlɛya o kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ don o don a bɛ ka fɔ n'a fɔra bi sini ta bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ bi ta yɛrɛ kan kuranko kɔni k'a kɛra gɛlɛya ka gɛlɛya kɛra sababu ye ka maa caman bɛ yen k'olu dɛsɛ u ka kɛtaw yɛrɛ la dɔw bɛ yen olu kɔni balondanya yɛrɛ de min arajo baarakɛlaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na arajo sotigiw kunnafoniko yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la arajo tigiw y'a yɛrɛ k'a fɔ a gɛlɛya kɔni olu sen yera la wa i ka dɔn olu yɛrɛ ta ka jugu a gɛlɛya la kosɛbɛ kosɛbɛ arajo baarakɛla dɔw bɛ minnu b'u ka sariya di o maa fɔlɔ ye ABC an k'u lamɛn.
kurantigɛba min bɛ sen na a kɔlɔlɔ an ka radio ninnu kan o tɛ ɲɛfɔ tuguni o parce que maliyɛnw bɛ bɔrɔ kalama sisan maliyɛnw bɛɛ y'i da don kuranko problème na mais maaw tɛ kelen ye parce que anw tɛ se ka foyi kɛ ni kuran tɛ parce que ordinateur de b'an bolo émetteur de b'an bolo ni kuran tɛ olu tɛ se ka marcher kurantigɛ daminɛna kuma min an tun bɛ ka cɛya dɔ kɛ parce que groupe tun b'an bolo an tun bɛ k'a daminɛ kuma dɔ la groupe an bɛ groupe k'a la 4 heures 5 heures 6 heures de temps 7 heures a tun t'an ka problème déranger kosɛbɛ au début mais kɔfɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ anw tɛ se o hali faso cakɛda caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ dɛsɛra groupe ko la u dɛsɛra a carburant ko la anw yɛrɛ b'o yɔrɔ de la bi a essence ko anw dɛsɛra kuran tɛ ka sɔrɔ hali ni kuran bɛ na sisan kuran bɛ na fo sufɛ kuma dɔ la 2 heures du matin o b'a sɔrɔ bɛɛ dalen don parce que an ka radio ninnu filɛ ka caman bɛ daminɛ 6 heures ka taa minuit de la n'a fɔra ko depuis la journée bɛɛ sigilen bɛ radio la an bɛ ɲɔgɔn da lajɛ an yɛrɛ minnu ye radio tigiw ye o bɛ anw tɔɔrɔ quoi o ye kɔlɔlɔba de ye an ka radio ninnu kɔni u bɛ ka sa yɛrɛ yɛrɛ de radio ko in a kɛlen bɛ problème ba ye bi parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ min ni olu tɛ se ka kuran yɛrɛ sɔrɔ a ɲɛ ma walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ radio dɔw heure 10 fila heure 24 dɔw ye 24 heures sur 24 mais o yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la n'i bɛ kuran sɔrɔ heure 3 heure 4 bon heure 6 o dabilala kabini sunkalo tɛmɛna n'i bɛ kuran sɔrɔ heure 3 heure 4 o tɛ se ka mɔgɔ bɔ bi mɔgɔ caman bɛ groupe électrogène de kan nka groupe électrogène ale ye fɛɛrɛ min i b'a kɛ yanni waatinin cɛ o fana tɛ se ka kɛ kuma bɛɛ kuda ye groupe électrogène n'ale dun tora sen na i bɛ gasoil k'a la i b'a entretenir i kan k'i miiri olu bɛɛ la bɛɛ parce que ale fana tɛ se ka k'i bɛ gasoil k'a la k'i sago kɛ waati min y'i ja ko i bɛ se k'a faga o fɛn fana t'ale ye bon sisan an bɛ o difficulté de kɔnɔna la. kuranko gɛlɛya min n'o o b'a la bi a dogolen tɛ an banna kabi a ko n'an bɛ ka minɛ k'a bɛna ban sisan an nana ye gɛlɛya in dɔ de bɛ ka fara a ka don n'a dugu cɛ an bɛ min kɔni fɔ o de ye halisa min an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min bɛ se ka nin kuran tigɛ ko gɛlɛya in ka se k'a ta ka bɔ jamanadenw kan n'an ko an b'an sinsin kosɛbɛ yɛrɛ anw yɛrɛ ka baaraw kan n'o ye kunnafonidi sira ye kɛnyɛrɛ ye arajo so minnu n'olu bɛ mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena minnu bɛ bamakɔ sigida yɛrɛ fɔlɔ kɔnɔna na n'o dɔ ye arajo jɛkafɔ ye ni ne yɛrɛ bɛ kunnafonidi kɛ ye jɔn ko ala kuranko a kɔlɔlɔ n'a gɛlɛya a b'anw bɛɛ lajɛlen kan kunnafonidi arajo bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ lajɛlen ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na bi groupe électrogène misali n'anw ye carburant 2000 ta o do groupe électrogène na i b'a ye o bɛ jɛni ka ban lɛrɛ 2 kɔnɔ ni tun ye radio baarakɛlaw ani radio tigiw ni tun y'olu kan ye kurantigɛ in kɛlen bɛ ka gɛlɛya min s'u ma u da ma dogo o la kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi an y'o fɔ ɲɛna maa fari fan bɛ dimi i bolo tɛ ban ye min ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ ye sanga ni waati bɛle kɔnɔ na u bɛ fɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen bi n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ni gɛlɛya ni kɛmɛ don kuranko kɔni i ka dɔn ka fɔ o ye fanba ye bi min kɛlen bɛ ka baara caman ni k'o dɛsɛ ka sen sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hakilila minnu bɛ sen kan yarabi ala k'o sabati kuranko a bɛ se ka yakubaya cogo min na n'an bɔra ye mali métier o n'i y'a sɔrɔ waati jateminɛni kɛ cakɛda ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ sɔmiyɛ an bɛ mɛkalo min kɔnɔna na mɛkalo yɛrɛ bɛ ni kana s'a laban fɛla la k'a sɔrɔ san caman na mɛkalo b'a sɔrɔ sɔmiyɛ ko kɔni maaw y'o baaraw sigi sen kan hali bi ji ma se ka sɔrɔ yɔrɔ caman na bi nka mun ni mun de bɛ se ka kɛ hali bi maaw jigi kana tigɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la bakari makane ale waati jateminɛ kɛ so cakɛda maa ye baara in bɛ cogo di ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an ye sɛgɛsɛgɛli min kun fɔlɔ mun ni olu kun fɔlɔw ka ɲi o y'a yira k'a fɔ ɲinan samiyɛ a bɛ ja mais ala gɛlɛma yɔrɔ ye a daminɛ ye surtout k'a daminɛ yɔrɔw la ka taa parce que samiyɛ a tɛna yɔrɔnin kelen a bɛ don dɔɔni dɔɔni yɔrɔw la donc mɔgɔw k'u sigi n'o ye yɔrɔ dɔw bɛ san barikamaw sɔrɔ ka tɛmɛ dɔw kan mais u t'a bali k'a fɔ ko olu tɛ don samiyɛ kɔnɔ o yɔrɔnin na samiyɛ bɛna dɔɔni dɔɔni sanw tɛ kelen ye san dɔw la daminɛ bɛ nɔgɔya mais san dɔw la gɛlɛyaw bɛ kɛ daminɛw na a bɛ dépend yɔrɔw na kɛcogoya la maintenant mun fɔlen m'u ye komi an bɛ waati yɛlɛma yɛrɛ hokumu kɔnɔna na nin bɛɛ y'o kɔlɔlɔ dɔw ye u k'u sigi ni mun ma san sɔrɔ nin wagati na san barikamaw sɔrɔ baasi tɛ nga san bɛna kɔfɛ minnu bɛ san barikamaw sɔrɔ fana u k'u hakili to u yɛrɛ la ka baaraw bolo da ka ɲa o tɛ dɔ wɛrɛ ye komi an bɛ samiyɛ daminɛ de la n'i bɛ fɛ ka danni kɛ i ka wagati la sanji sumanan b'i bolo n'a bɛ f'o ma pluviométre paysan i mana sanji ba sɔrɔ mun bakuruba la mun tɛmɛna milimɛtiri 20 kan dɔgɔyalenba ka kɛ milimɛtiri 20 ye o ye fɔlɔ ye tile 10 mun bɛ da o kan o kɔnɔna na olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o jasilen ka kɛ milimɛtiri 5 ye mun fana bɛ da o tile 10 wɛrɛw kan tuguni o fana jasilen ka kɛ milimɛtiri 5 ye n'i ye ninnu sabaw jateminɛ n'o o cayara dɔrɔn i bɛ se ka danni kɛ minnu ma fɛn sɔrɔ fiyewu fiyewu depuis a daminɛna baasi tɛ a bɛna dɔɔni dɔɔni ni u ta kuma sera juin yɛrɛ de la samiyɛ bɛna ɲinanta in bɛ basigi an ka jate binɛw bɛɛ y'a jateminɛ n'an sera juin ma surtout ka daminɛ 25 juin ka yɔrɔ min ba bɛ sigi yɔrɔ caman na ni ala ka jɛ parce que an ka sɛgɛsɛgɛliw y'o yira ɲinanta in fana a kuntala bɛ janya u k'u hakili to u bɛ fɛn minnu sɛnɛ n'a fɔra san bɛ ja sanba barikamaw de bɛ na donc sɛnɛfɛn ninnu u ka jateminɛ si ko la si minnu ni ji bɛ taa
o ye fɔlɔ ye ko o jateminɛ en même temps forobin yɔrɔ k'o jateminɛ o ma an bɛ samiya daminɛ na jisigi yɔrɔ ninnu k'olu ye k'o to yen ɲɛna kosɛbɛ parce que ji nata barika bɛ bonya ni ala ka jɛ wagati min na kofɔlen don o wagati ninnu na ka daminɛ juillet août septembre donc ni kunnafoni ninnu de b'an bolo fɔlɔ an bɛ se k'o de fɔ sɛnɛgalɛw ye. Bakari Magane ni tuɲali ka ɲe sɔmiya kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ bamanankan de don min ma sɔmi min ɲɛ n'an bɛ sɔmiyaw ye an ka sɔmi kɛ sɔmi ye sɔmi min n'a kunda bɛ janya sɔmi min bɛ n'a bɛ se ka nafa yarabi ala ko hakililaw ni kurubila senga sɔmiya ala k'o ja dununkan o balakan o ndamakan o kɔngɔtɔ tulo de bɛ kolonkalakan na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala ka ji d'a ma ji min bɛ n'a bɛ kɛ sɔmiya ji ɲuman ye ala k'an kisi cɛnnikɛ ji tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen yɔrɔ min n'a bɛ wele ko gavanani olu maaw farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ min ye kalanko gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnena karamɔgɔ gɛlɛya o b'olu la u ka mara kɔnɔna na o gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ n'o b'u la a kun ye fɛn jumɛn de fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ a la u ye kuma min fɔ fara ɲɔgɔn senfɛ o filɛ. An y'a ye nin san laban ninnu na ekɔlidenw tɛ ka se ka ekɔli taga chance sɔrɔ a ɲɛma hali n'u taara ekɔli la tuma dɔ la ka sɔrɔ karamɔgɔ tɛ yen u bɛ sigi so forum initié donc ka ekɔli partenaires bɛɛ wele ka gavinani ressortissants wele u bɛɛ ka na an ka jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka solution jumɛn de sɔrɔ pour que ni problème ka bɔ an da la. A kun ye ka gavinanikaw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan parce que an mɔgɔ caman bɛ yen an tɛ gavinani bi an ka mɔgɔ caman bɛ yan nɔ sebe minnu ye ka se ka an dɛmɛ ka an dɔgɔninw minnu bɛ gavinani k'u dɛmɛ u ka kalanko la parce que u bɛ yɔrɔ min na bi u ka kalanko tɛ sira ɲɛnɛman kan ka sababu kɛ karamɔgɔ ko ye karamɔgɔ ko manki bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ a ekɔliso saba ninnu na ka daminɛ san wɛrɛ an ka se ka gavinani ekɔlisoba saba ninnu bɛɛ la ka se ka karamɔgɔ sɔrɔ classe o classe la donc n'o tɛmɛna fana à partir de 2 ans 3 ans volontaire minnu bɛ yen an ka autorités démarcher pour que olu ka se ka intégrer donc o mana tɛmɛ fana ka gavinani ressortissants encourager ka taa formation de maître la ni formation de maître n'u tilala o la u bɛ se k'u demande kɛ ka taa intégrer commune na ka kalala ka se ka cours di normal la. Il faut que parents nous vraiment éducation nous kata comme u yerata parce que jamana ti saka ta nye na kalante hali tara tungal la sisa ni makalan fuda do eni mum mogo mum kalalando auti seka ke kala abadan donc hala papier ni la sisa ni kalalando e ka papier abeno go katemen mum makalan donc parents ka wodo do ko pour que damsunu ko son damsunu kata école la u kaso ka investigation ke école ko la pour que école ka ta nye foni tu gavenani ka uni tu lukanye mate dore bi u ka mara kɔnɔ na kalanko gɛlɛya min bɛ fu bɛ se ka sera u dan na cogo min na sanko karamɔgɔ ko yɛrɛ ka se k'o gɛlɛyaw ban o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka tilenni ka yakuba n'an bɔra yen bamakɔ mairie de district kɔnɔ la n'o ye bamakɔ mairiba ye jɛkuluba min bɛ yen bi n'o ye délégation spéciale ye olu bɛ ka baara dɔw sigi sen kan n'o ye bamakɔ saniyani baaraw ye u bɔra k'o baaraw boloda nin waati in na u bɛɛ ka dɔn ka commune sisan ale kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya bamakɔ marayɔrɔ wɔɔrɔnan kɔnɔ na yirimajɔ isajɛri kɛrɛfɛ baaraw tun b'u fɛ o yɔrɔw la kunungo yɛrɛ k'u kunda banagabu yɔrɔw kan o baara min bɛ kɛ k'u fɛ min y'a ko ɲɛma ye colonel seguba tarawele baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. waleya min bɛ ka daminɛ n'a kurukun karili ye sɔgɔmada in ye nin t'a fiɲɛ fɔlɔ ye an ye kun fɔlɔ kɛ o baaraw tɛmɛna waleya in tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sirabaw falen don cɛncɛnw na donc cɛncɛn nu bɛɛ b'a dɔn ni siraba falen don cɛncɛn na a kasara tan tɛ mobiliw bɛ cɛ a sanfɛ a bɛ accident provoquer délégation spéciale sigi ni sisan cɛ a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que bamakɔ bɛ jɛya cogo min na pour que an ka sirabaw bɛ jɛya cogoya min na donc o kumu de kɔnɔna la bi tuguni an filɛ échangeur de yirimajɔ la donc an bɛna o tronçon in ka taa pour toute de l'Afrique la o fana cɛncɛn bɛɛ furan ka bɔ a kan nin baara ninnu kɔni bɛ to sen na n'an ma dɛsɛ ko an b'a fɔ kudayi parce que sanuya baara tɛ tile kelen ko ye n'i ye yɔrɔ furan ka jɛ bi ka t'i sigi k'i ka furanan na fili i ma foyi kɛ dɛ baara min don a kan ka continuer de donc n'an ma dɛsɛ baara in bɛ continuer an bɛ se ka caman k'a la mais mɔgɔ kelen tɛ se ka sanuya fan si kɛ parce que ne nana hali ni ne bɔra an ka so ka na e ka da fura don o don n'a man di e ka dalala ka jɛ ne bɛ n kɔ don i bɛ ɲamamunan ta ka n'a to a la tuguni donc fo bamakɔkaw bɛɛ de k'a k'u kungo ye an bɛ fɛ an ka dugu ka jɛ an ka mairie mɔgɔw ani voirie mɔgɔw wulilen don an k'u dɛmɛ baara in na walasa baara in bɛ se ka kɛ nimisi wasa ye bon ko fɔlɔ peut-être an ye manœuvre minnu ta n'u ka baara kɛ o la rythme kun ka suma parce que f'a kun ka expliquer u ye u k'a faamu baara in bɛ taabolo min kan maintenant comme an n'u bɛ baara la a bɛ wagati jan bɔ donc sisan nɔ expérience b'u la baara in o y'a taabolo faamuya donc o b'a to peut-être baara in an bɛ teliya la wa a bɛ degun min lase population ma tɛmɛ senna mɔgɔw ma caman bɛ se ka b'o la parce que u y'a faamuya k'a fɔ n'an y'a kɛ nin cogo la o bɛ degun dɔgɔya n'an y'a kɛ nin cogo la o bɛ degun bonya o de bɛ se ka kɛ a danfara ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye colonel seguba tarawele nin tun y'ale kan ye délégation spéciale o maa dɔw kɛnɛ kan kununko kuma tɛ dɔ de bi wulikajɔ min b'u fɛ sen na
n'o ye saniya ye ala ka hakilaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye jɛkulu min n'a bɛ ko World Division Mali olu ye wulikajɔ dɔ ni k'o sigi sen kan n'o bɛna kɛ dɛmɛɲɔgɔnya baaraw ye o baara min n'a kaso bɛ taa fɔ miliyari la o baara min bɛna k'u fɛ a kun ye fɛn jumɛn de ye Gongoro Cenu ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye nin campagne sigi sen kan k'a kɛ ni diɲɛ bɛnna mun kan o de nin ye san 3 nata baara ka se ka kɛ kɔnkɔ ani balokojugu kɛlɛli ma. Donc campagne bɛna daminɛ san 2024 ka ban san 2026 campagne bɛ taa fɔ san 3 de la. Donc jateminɛ y'a yira ko kɛlɛw senfɛ ani changement climatique olu bɛɛ y'a yira ko vraiment kɔnkɔ ni balokodɛsɛ bɛ jamanaw caman kɔnɔ. Donc ka sababu kɛ ni kɔlɔlɔ ninnu ye o de kosɔn ɲɛmɔgɔw ye yamaruya kɛ y'a latigɛ k'a fɔ ko baara ka kɛ ni san 3 kɔnɔ ni kalansen ka o mun ye balokojugu ni kɔnkɔ kɛlɛli kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw mun dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ. Campagne bɛna kɛ Mali fan bɛɛ la. An bɛ Mali région bɛɛ la fo n'a bɔra Kidali la k'a daminɛ Kayi fɔ Minanka an bɛ fan bɛɛ fɛ hali Bamakɔ an bɛ yan an bɛ sigida 6nan na ani ɲinan an nana sigida 5nan na kɔrɔ ye nin ye an ka baarakɛdaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka sigida kɔnɔ an bɛ yen donc campagne nin a intégrelen don o kɔrɔ an bɛ ka baara mun kɛ donc campagne bɛna to ka taa ɲɛ ka baara kɛ o baara kelen de kɛ donc pratiquement an bɛ Mali fan bɛɛ fɛ a baara boloda cogo filɛ nin ye yɛlɛmaba kan don k'a fɔ ko an bɛna yɛlɛma don an ka baara taabolo la baara bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na baara bɛna continuer ka kɛ ten nɔ donc dɔ de bɛna fara baara kɛtaw kan donc k'a ɲini ka ɲɛɲini ka dɔn an kan ka mun de kɛ walasa an ka se ka nɔnba bɔ donc jateminɛw bɛna kɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra o sɛgɛsɛgɛli senfɛ an na ko dɔ sigi sen kan mun b'a to an bɛ se ka nɔnba bɔ an bɛ taa fɔ $2 ni buruboni jateminɛ y'o yira kan kan o de di walasa baaraw ka se ka sabati. Ni tun ye Gongoro Cenu ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi dɛmɛɲɔgɔn min n'i y'a sɔrɔ baaraw bɛna sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye CNPM kɛrɛnkɛrɛnnenya patron du Mali olu ka fara ɲɔgɔn kan dɔ n'i y'a sɔrɔ baaraw bɔra ka sigi sen kan baaraw bɛ kɛ kibɛ jumɛn de la u ye wulikajɔ jumɛn de kɛ cɛsiriw bɛ cogo di o kɛra fara ɲɔgɔn in sababu ye a kɛnɛ kan k'a lajɛ u bɛna wulikajɔ minnu sigi sen kan don nataw kɔnɔ a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma Sikasokaw fɛ yen Musa Jabate n'i y'a sɔrɔ o ye pharmacien ka fara Siselakaw furumuso n'o bɛ tali kɛ Fatumata Kuyate la ale tourisme mɔgɔ ye olu y'u ka hakilila da ko senfɛ o ye kuma min fɔ o filɛ. An ni gouvernement cɛ ani partenaire tɔw cɛ ani banques fɛnw cɛ baara bɛ se ka ɲɛ cogo cogo patronat yɛrɛ bureau bolo parce que patronat fana ye kɛn yɛrɛ y'o ka syndicat de donc san o san bureau ye baara fɛn o fɛn kɛ a bɛ tɔndenw wele k'o kɔmasegi de kɛ k'o yira la a y'an bila baara a ye ci min di anw ma an sera ka nin de kɛ nin de ma se ka kɛ gɛlɛya nin sɔrɔla gɛlɛya nin ma sɔrɔ an b'o hukumu de kɔnɔna na bi. Patronat fana ka baara daminɛw de don il a fallu que an fana ni groupement dɔw ni patronat yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye k'a yira an mago bɛ mun ni mun na bon o groupement fana hali o tuuru yɛrɛ ma ban fɔlɔ o baara fana tun b'a la baara wɛrɛ minnu tun bɛ yen fana komi a ɲɛfɔra aw ye cogo min banques ka ɲɛmɔgɔw APDF mɔgɔw olu tun kan ka an ye problème dɔw olu jateminɛ kan an n'olu ye ɲɔgɔn ye formation dɔw fana a fɔra ko an ka mɔgɔw kɛnyɛrɛ ye jamakulu fana kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔw dayira ɲɔgɔn na ou bien ka ko dɔw faamuyali kɛ n'an b'a fɔ ma formation o formation fana o baaraw fana tun kan ka kɛ baaraw ka ca ni baara ka ca sisan n'an ma ɲɔgɔn ye o la hakili san jateminɛ dɔw la a bɛ fara ɲɔgɔn kan je crois que o fana cɛ ka jugu dɔɔni sango an ye kɛnyɛrɛ ye jamakulu fana ka jamakulu faralen ɲɔgɔn kan min ye fo an ka hakili falen falen kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni tun ye Musa Jabate Sikaso n'ale pharmacien ka taa se Fatumata ma u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ye yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye programme min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a wele ko WESI a yirala k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan programme kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen b'u fɛ sen kan baaraw yɛrɛ sɔnni a da se a kuncɛli ma u ye fara ɲɔgɔn kɛ u n'u dɛmɛbaaw ka se k'o baaraw sigi sen kan a kumatigi Kulolakaw furumuso Sitan Kulubali ale ye kuma min fɔ o filɛ. Bi an ka communauté de pratique n'an b'o kɛ an n'an ka partenaires dɔrɔn ɲɔgɔn cɛ bi y'o laban ye an ka nin phase in kan ni lajɛ in yɛrɛ an n'an ka partenaires bɛ ɲɔgɔn ye walasa ka se k'u yɛrɛ préparer ka bɛn an ka activité de fin de programme ma n'o ye activité labanba yɛrɛ ye nin phase in kɔnɔna na parce que programme yɛrɛ bɛ ban 2024 in kɔnɔna de la donc partenaires bɛ yan nɔ u bɛ sigi ka fɔ kɛ an b'u bila travaux de groupe la u bɛ baaraw kɛ u bɛ tila ka na a ye résultats yira na an b'a lajɛ ni défaut minnu kan ka bɔ a la yanni activité belebeleba min yɛrɛ bɛ na nin kɛnɛ in ka bi an ka partenaires dɔrɔn de bɛ yan nɔ u bɛ se ka taa partenaire 30 ɲɔgɔnna na olu de bɛ nin kɛnɛ in kan ani facilitateur n'o ye fametique ni kunnafoni o ni programme voici yɛrɛ Oxfam programme voici yɛrɛ ka baara ye min ye o ye
den kɛrɛfɛ minnu kɛlen don den kɛrɛfɛ ani mɔgɔw kɛlen don ka minnu kɛ ɲugutɔn fɛnw ye k'u bila kɛrɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ u ni hakɛ man kan k'a kɛ i n'a fɔ u ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen donc an yɛrɛ ni o groupe minnu bɛ baara kɛ minnu kɛlen don den kɛrɛfɛ o ye mɔgɔ lujuratɔ ye o ye musomaninw ou bien muso bingani wale kɛra minnu kan ani mɔgɔ personne n'an b'a fɔ minnu ma denmisɛnninlamɔgɔw ani an ka maakɔrɔ parce que ni mɔgɔ kɔrɔla n'i ye denmisɛnnin ye i tɛ se k'a fɔ k'i b'i ka hakɛ dɔn i tɛ se k'a fɔ k'i b'i ka hakɛ revendiquer olu fana bɛ kɛ den kɛrɛfɛ ani an b'a fɔ minnu ma ko minorité ethnique n'a fɔ an ka dugu dɔw la jɔnya wale bɛ kɛ hadamaden minnu na fɛngɛ donc voice yɛrɛ bɛ sensibilisation de kɛ k'a yira mɔgɔw la an bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ man ka bila den kɛrɛfɛ hakɛ minnu kɛra a kan ka kɛ jamanaden bɛɛ de ɲɔgɔn cɛ diɲɛden bɛɛ de ye hakɛ kelen ye laɲini ye min ye o ye an ka baara min yɛrɛ min kɛra nin san 8 kɔnɔna na partenaire dɔw bɛ yan olu ye san 2 baaraw kɛ dɔw ye san 3 baaraw kɛ dɔw ye san 1 baaraw kɛ donc an ka programme voice yɛrɛ baara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan san 8 don parce que depuis 2016 an ye baara ninnu daminɛ Mali kɔnɔna la an kɔni y'a ye déjà changement yɛlɛma donna ani minnu bɛ baara la yɛlɛma donn'u ka ko la parce que u y'u ka hakɛw dɔn u yɛrɛ kan ka min société kɔnɔna na u y'olu fɛnɛ dɔn ni tun ye Sitan kan ye wɛsi a fɔra cogo min na u bɛ ka wulikajɔ kun ye fɛn min ye ɲɛta sabati la an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni k'olu ye sabati n'an bɔra ye dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fɔlɔ sango ka se ka baaraw n'u don nafa jumɛn de b'o la min kɛra kɛnɛya tigilama dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Mohamed Jakite ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn banabaatɔ mana n'a fɛ yen kuma bɛ kɛ asako ninnu na ani kilinikiw bon généralement ka ca la banabaatɔ minnu bɛ n'a fɛ yen i bɛ t'a sɔrɔ seba t'u ye n'u nana an kɔni an se bɛrɛbɛrɛ ni nɛgɛni ni ani ka sɛgɛsɛgɛli k'u ka banaw kan ka se k'a ɲini k'a dɔn cogo min an kɔni b'o kɛ ni m'o yɛrɛ kɛ se ka bana ninnu caman nacogo ni a faamuyali cogo dɔn quoi i b'o kɛ kosɛbɛ n'i m'o kɛ banaw ka surun banaw tɔɔrɔw ka surun ɲɔgɔn na mɛ u bɔlen tɛ kelen o b'a sɔrɔ bana dɔw bɛ yen tɔɔrɔya la u ka surun ɲɔgɔn na mɛ n'u fanga bonya i bɛ taa sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi a dɔw tɛ kɛ différence baw ye mɛ u ka surun kosɛbɛ olu bɛ se k'i échapper quoi kuma ɲɔgɔnya fanga bonya ni o diyagoya yɛrɛ de u nana min kama ni an sera k'an se kɛ u ye ka u lafiya quoi banabaatɔ mɔgɔw o de la kuma sen fɛn fɛn an b'a k'u ye quoi. ni tun ye Mohamed Jakite kan ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ taa lajɛliw la o maa dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn. nisɔn ka di u bɛ mɔgɔ bɛrɛbɛrɛ ni yɛrɛ y'u ye dɔrɔn caman bɛ ka dimi na n ye lafiya sɔrɔ kabini nana tension de tun bɛ ka n sɛgɛn kosɛbɛ alhamdulillah kabini nana u ye furaw di ne ma tension yɛrɛ jiginna commencera ka lafiya u ye ne kunbɛ ka ɲɛ a bɛ caman bɔ ne ka bana la n'i kunbɛnna ka ɲɛ yɔrɔ la cogo min na a bɛ dɔ bɔ i ka bana cogoya la. ni tun ye banabaatɔ dɔw kan ye minnu taara lajɛliw la lajɛli kuma bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ lajɛli nafa ka bon kosɛbɛ u b'a fɔ ten ko bana kɔlɔsi k'o ka teli ni bana furakɛ de ye kuma tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bana ka se k'a kɔlɔsi k'i janto i yɛrɛ la o k'o de ka fisa u ka teli ka dɔn k'a fɔ o de nafa ka bon ni bana furakɛ yɛrɛ ye n'i kɔlɔsira bana na e b'i cogo dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka sɛgɛsɛgɛli Ala k'a taa ɲɛ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi diinɛ ko kan furako kuranɛ ye kelen wa seliw ni sun ka taa se jagaw ma silama jɔsen ye olu minnu ye ɲɔgɔn sɔsɔ t'o kɔnɔna na ten nka e ka dɔn maaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sanga ni waati bɛɛ ko a diinɛ kɔnɔna na n'o kɛlen bɛ sababu ni ka se ka kow yɛrɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ dɔw ko hadisa ani kuranɛ nin dafara ye fɛn jumɛn de ye Siriya Kulubali ka bɔ Masina Ŋɔnɛbugu wɛnina n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bagarabugu kulu sanfɛla la ne ko ɲɔgɔn faamuya minnu bɛ bi bi na nin ko in na mun de don. Ablaye ne diinɛ ma faamuya ko caman bɔ a kɔnɔ dɛ Qur'an o ye Ala kumakan de ye kuranɛ b'a fɔ Alakira b'a kɛ k'a jira anw na hadisa ye ko Ala kumakan an k'a miiri sisan mɔgɔ min kɛ diɲɛ maa ba ye bi b'aw karisa ye nin fɔ tan karisa y'a kɛ tan i y'a bɛɛ fɔ wa i y'a bɛɛ kɛ wa n'a sɛbɛnna a fɔ karisa ki maa ba je nin fɔ wa anw y'a sɛbɛn n'o maa ba tɛ yen o maa ba tɛ se k'i bɔ kaburu kɔnɔ k'a bɛna cɛtigiya o bɛ se kɛ defoba ye diinɛ kɔnɔ o y'i bɛ hadisa ko in na hadisa ye tiɲɛ ye Alakira tun b'a kuma fɔ an ye k'a jira an na mɛ jɛkulu min caya namaratɔw b'a la yebalifɔw b'a la yɛrɛbɔyɛciw b'a la u bɛɛ ka kalo caman cɛ ka da Alakira la Alakira bɛ min fɔ a m'a kɛ Alakira tɛ nin don dɔ yɛrɛ hadisa kɔrɔ ye nin ye arabukan na ko Alakira ye min fɔ o se bɛ dɔnni ye silamɛ la ko i b'a fɔ Alakira ka kuma ye kalo ye o se tɛ danfɛn ye dɛ Alakira ka kuma ye tiɲɛ nka u y'a nɔrɔ a la di u bɛ hadisa dɔw lakale hakilima tɛ se k'o ye fiyewu Qur'an ye Ala kumakan ye diɲɛ laban in na yan Alakira yɛrɛ y'o fɔ fo ka t'o bɔkɔrɔ dɔn Alakira y'o fɔ a ko silamɛw ni ki kumakan n'a ni kuranɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a ye ni tabila a k'i tugu kuranɛ mun bɛ kɛlɛbili hadisa ko la n'i ye kɛlɛbili to ye hadisa ko la e bɛ ko wɛrɛ ɲini kɛ n ko kalontigɛlaw don n'o tɛ Alakira ma foyi fɔ
waya ni ko wallahi nay ala kira ga hadisa yere ko mu soro anyama ko so ko ka fese ani ko tan zo hola mori ko mi ko jarana jere ko na ala kira te ko jigina mu hori ka mekkalon digelani nafiku nu kulo ni yere sangor talaw uruji nana do koina ko yere be chamlo mado fo ko kone kroye nita ni mira la kwa da bidabal ba agli matsigi dina la gaw me dina chamlo wota fande dina na bi ngoyido hadisa qur'anu mbolelu halak hadisa qurba baw nafiku be kam jendar domna kulebe mola kame damna bigo chama ma wala kala kota yekalo fitke ala kala ma fiye na utara pro beka ni ko bi mako e se qur'an do ni me hadisa do joni mi se qur'an do ni me hadisa do jo mamo faide kalon tigelo tayiti do ko ne ba fongo ubayirama la takhraha fi dini o ko hajeli rabalta dinena anyaye se me ve onaku ni duna islamela kilbanka bo wukle sabaji dima ni metubi bi fadi o harsay mais o flam mo nyazo mana ala na ke kira bi nyazo mo do fos kishin ne mbay na ne ma fle na ne ko na ma nyanjie ne ci di nyaay tablay ala kira dina formation ko dugu yere boy jiwni ka vanyer lawji be ko njien bi dina se malla rubu se sala ngumbia hamdu fama na ngumbia am sira ngumbia fo le kama ngumbia wallahi billahi ibado dina chere diwu ne mana kanu ni yejira pan ko nduru feo sidabe mo tse mi ma fe ngota mu churu jika sisa wajuru ke ala meke nu jora ala tatifo ala ka tatifo kasago silame mata silame be seki jo chudi nati le mo klende silame be kunjira silame bi ke wole ja ni ya ke ka nyedama munu ba jugera wisra nga edame mami na ka fa nywande fififiu dine kono ni gerala ni ibina wo miyara o wo nwana te ela ebi do dina na jugudi ala gira kumbe chugomina na yala gala digi wallahi anjugu bisrani wasrani tugodi majugu mike tugo min dal tega dala anga dina be tugodi ko na tsegi wala ne hadisa te me hadisa jere kodu hadisa mi vona be alquran ko ti am be tamo kan ngane fame ko na je ande asebete amedo dina makama ande war no fe ande san no fe ambe ala na kira no fe ke ala na kira ko mo fonyo yake ko ngi ilame e muni nigi ba he e be se tugodi se farda na sate e be se farda do bo ngal tugodi amma fo harta kalude mini ko na bi ta ma nyo fo yi ngana ko na fo ngo tete aw ha ko wo chini nyo ni mbia adla atadla de dalilu c'est tout ay bi mi wa dabarra no be islamo dugola wallahi dugu shibe hali mam de jugati ni tubetali ke sidia kulubali kabagone bugo kerena marabulo kona no wenena bina sigilma yirma do bagarabu kulu sanfela la mate dore bi qur'ane na disa atumala ko lu nyefo amed go ke yarabiala ala kambla beni kelen ala kambla fomel go nyuma ala ko dambele jelema namburai kuri kaw fe ulu bi franyonga badoke ni asoro ni ka se ga dugo kalaye ngo kalan o karamola kaw ka franyonga badoke qur'ane munde ka nyefo mawye ka tlaga dugo kerenale ko sigisinga jamana yere togola o baraw be ku fe sule jara ka fara karamo ka strict trawri o baraw be sena o fe bi kuri kaw fe u be dugo munuga ko na me dugo ke ala ka dugo bala yele mine akumana che akko bele yele ko famina ko na foni to bala yele pratika de ama me dugo ke ala ka jamana in lakana so we ala ka jamana in abaski sabawi nambura ya mita jamana ko kana na umudamele mumbe bolo bi akara mogo keneyani IT jamana ye alase ka jira ka fo ku na police la ka obla ka taka lagana sabati ko kuna IT ajira la ka fo ko kuna na jie fɛn je tomba no ye oni ukunya la nyini olufe ni wati na jira ka fo ko fɛn ye IT ministry nyama fɛ ko ale kɔni aka nompenye baraw kɔni ka blasinga ka jira ka fo ko ni fara ɲɔgɔn kan kɔni mina sake sababu ye bigene wale kelele kɔni ka dansi ko la IT jamana kɔnɔna la ko ni wati kɔni na ko basiki kɔni ko ubina sabati IT jamana kɔnɔ ko fɛn ye kɛnɛya kɔni ale polisi la ka tagale kɔni na ko abise ka kɛ dona nataw la ngami domna ko bi ko walima ka bise ka kɛ dɔgɔ fana cɛ wala kɔni fɛn kɛnɛya polisi la kaw kɔni ku bɛ se IT ale jamana kɔnɔna na lakana ale sabatili ko kan o kɔfɛ Cameroun jamana kɔnɔna la jɛla ka fɔ ko maa saba ɲɔgɔn k'olu bɔnna olu na Cameroun ni ale kɔkɔduyan fan ni atelibiyan fan cɛ k'a kɛra bingani wale dɔ senfɛ tɛnɛndon fɛn ye bolodu ale marabolo kɔnɔna ye ko ni bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra ka sɔrɔ fɛn ye jamana ka san 52 ɲɛnajɛ ko o kun bɛ sen na o kɔfɛ Mauritanie jamanakuntigi kalata labɛn baaraw kɔni bɛ sen na
cɛbɔ 7 ɲɔgɔn k'olu de y'u kanbɔ ni Moritani ale jamana kuntigi ɲɛma ale bɔta n'o ye Mohamed Ould Cheikh Fatali Zougarani a jirala k'a fɔ ko sariya sunba kɔlɔsilikɛlaw kɔni ye jaabiw kɔni bɔ ka bin tɛnɛndo ko fɛn min ye jamana ɲɛma kɔrɔ Mohamed Ould Abdul Aziz ye ko ale ka sira ko ale ka jamana ɲɛmaya kalata kɔni ko u ma sira sɔrɔ ni waati na Moritani jamana ale kɔnɔ o kɔfɛ diɲɛ kirisoba CPI ale ye nominali sɛbɛn dɔw kɔni bɔ tɛnɛndo fɛn min Israeli ale minisiri ɲɛma Benjamin ani a ka lakana kunkanko minisiri kɔni ani Amasi ale kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛcɛ ɲɛma 3 ɲɔgɔn ko jalaki kɔni dalen kɔni du kan ɲɛkata wale ale kɔsɔ ka ɲɛsi adamadenw kɔni ma Gaza ale marabolo kɔnɔna la ko kabini octobre kale tɛmɛnen na ko fɛn min bingana wolo kɔni cayalen kɔni don fɛn min ye Gaza kɛlɛ ninnu ale sababuya kɔni na ni waati na CPI ka nominali sɛbɛnw kɔni bɔlen don o kɔfɛ Burkina Faso jamana kan maa 60 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na Burkina Faso ale jamana kɔnɔna la jirala k'a fɔ ko sɔrɔlasirakaw ni u dɛmɛbaga VDP ani civili dɔw ko olu de bɔnɛna u ni na binganiya wale dɔw sen fiyɛ juma don nka fɛn min ye tɛnɛndo n'o bɛnna mɛ kalo ale kɔni tile 20 ma jirala k'a fɔ ko ala ni binganiya wale ale carili kɔsɔ ko dugu caman kɔni ko ale wulila barisa ko maa caman ye u sigiyɔrɔ kɔni bila ni waati na ka sababuya kɛ binganiya wale kɔni ye maaw kɔni bɛ ka wuli barisa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko caman ne kɔni ka so kɔni jenina ala ni binganiya wale kɔni ale sababuya kɔni na ni waati na kɔni maaw wulilen don an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ an cɛ mamu danbele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ yɛlɛma ala ka basigi badabada ni ko sabati